maliko kan anga folbe an flebaga belajele bi kibara mambulo kala soma ode Italy jamana den saba ale ni tugole kele ko ulu koni minela kuchala ye marablo konnala kibara msirama ulu konna ya yirega fo ko alamsate mele megalo kletan kononton kibara do koni bora kuna fondi sira do kon fe ni munu yera koni e mali yera ko kan kuna fondi sira do ye kayirega fo ko Italy jamana den saba ko ulu minela mali jamana konnala ale ni tugole kele kira ne ala sensina ni obe kuchala marabulu fe nga kawla do ne ka fo ko ni minali nun ko ni ko fe ko mali finitiki do ko ko ni seria ko ni ke sutura ko na la ko ka yire ka fo ko marfatiki do ko ulu ko ni Italy ka mo saba mine ko ale ni to wole kili o yara fene temele ko fe ko kuchala marabulu ko na la ye marabulu nyama do o yara ko ni fene aka seria ko ni ke sutura ko na la fene o fena yire ka fo ko marfatigi do ko ko no me mobili bara ko ni ko na la ko ukoni ye Italy jamana den saba mine ko kerengere ne yala mo horoba fla aleni demsen kele ko aleni togo jamana den kele fene albi o sere inka fola ko mamun ko ni mine le flene ko dineta bolo do ko nebe no ko o mo odo ni o ye témoin de Jéhovah ni kuna foni nunu ngenselen ko fe Italy ka uluka ministère des affaires étrangères o era ko ni fene sebenke jumadu ni ka bela jelen ko ni la donia ka fo ko uluko ni fene bena wulika jo ko ni ke ni ka asebentia ka fo wala saka sebentia no asro ni uluka mo gowredo uluka ministre des affaires étrangères ni o e lugi die ale era ko ni ayire ka fo ko ale ko nani ko ni bla daga gele dala ko sabla ko ale era de ko bina asendo ni ko nunu nyene bolla nga o era ko ni fena ko fe mali fintiki la kam ko me seriala o fena ayire ka fo ko wulika jo ko be sena mali fintiki kunda wala sa fene ni manunu ubisega labla chugamna ko bela jelen ko la donya ka fo ko kabini samba fla aleni tan fla mali ko be ni lakana balay ko ni dinge ko nala ka sababu ke marfatigi do ulu ko nana kele bi mali jamana ka o kele era ko ni kera sababu ye ni kata do burkina jamana ko no ami dumne ko bi fuka se Niger jamana yere fenema kawla do naka fo jamana de wore minali mali kono a folote ni wa aflana yere fenete ni a laba yere fene ka konye amina o hakila jigola ni oye Olivier Dubois ale minela kabini avril kalo kleshegi samba fla aleni mwani kelena ga ale koni bora mekalo kle duru samba fla ani mwani kele ka video do koni ke kayire ka foko ale koni be ni man ne buluni oye jatiga wale tabawi ni oye alkaida ka bambachi wale msiglenu mali kono yanno o mawulwe nga ali marsikalo kle tam sabate melen yere fenela aklala ka video wereke ni ka kumani franci jamana nyamo ye kawla do ne ka foko wili ka jo chama ne besina wala sa ni mamun koni minele do bela jele koni beseka ayira soro joga yamna ambal mo ni kibaran ni ko mambulo ka dawkluka ani che